sa kɛcogo la sa. Balima Samago bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum. Waati in na an bɛ Samagodugu kan ye Samagodugu kan ye marajiw ye san o san min bɛ kɛ. Ɲinata kɔni an b'o kɛnɛ kan nin waati in na ka culturel Samago TV maa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Assalamu alaikum. I Mali donnen sapati ma di a ma ɲɛ tiɲɛ dɛ. I ni waati dɔ min kɛ chaîne ye ke donc i donnen sapati ma di a ma ɲɛ tiɲɛ dɛ. I ye kava i ye kobo ye. Dia sai dune sapat mati amo ya chene iya koboy inu watron sai mi ke joje ma fian watron sa culturel Samago TV i sapat mati amo ya chene iya koboy